Faransi forobacakɛlaw ka fara ɲamafililaw ani terensira baarakɛlaw kan. Mɔgɔ 250 ɲɔgɔn bɔra u ka jamana fan bɛɛ k'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ n'u ka baarabila si hakɛ laseli ye san 64 ma. Argentine jamana kelen kɔfɛ ka cɛmani san 11 dɔ su don min fagara jɛkulu maramafɛntigi dɔw fɛ. Duguden mɔgɔ caman bɔra ka so camanw de jeni. Rosario, Cisjordanie, Jifu marabagakɔrɔw ani Palestine marabagakɔrɔw karala ɲɔgɔn na kunun tɛnɛn wula fɛ Hawara, Cisjordanie jamana kan. Kunɲɔgɔn tɛmɛlen, Jifu marabagakɔrɔw ye dugu caman de ci. Israel jamanaden mɔgɔ 2 de fatura a girinkajɔw senfɛ. Malaisie, mɔgɔ 5 ɲɔgɔn bɛ yen minnu fagara ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen balila ka boli ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔba u ka jamana fan caman kan. Pakistan, Hindu ka jamakulu min sigilen don Karachi ye u ka donba holi ɲɛnamaya min tun balila san 2 ka sabu kɛ coronavirus bana ye.